Anoula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kono no studio 6 nege ɲɛ 12 o be yan nɔ Washington DC an ka bi jamukan kunnafoni kumaba o bɛna tali kɛ ninnu de kan an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnna Baɲangara marabolo la n'a yirala k'a fɔ ko bolimafɛn 3 n'o ye bisi ye olu welekura ayiwa maajugu ninnu fɛ an bɛ segin ka na kunnafoni d'aw ma sɔɔni jihadisiw ka bingani ka ɲɛsi Jibo finitigiw dagayɔrɔbaw la Burkina Faso ani fana a yirala k'a fɔ ko lakanabagaw n'olu ye polisi 200 olu sera Kidali an bɛna segin o kunnafoni fana kan ani école karamɔgɔ minnu bɛ bagabagale la n'o ye 15 octobre lafasali tɔn ye ko n'u ayiwa u ka laɲini ma dafa k'u bɛna bɔ ko kura la o kɔfɛ an bɛ taa Israel ni Hamas lahala o bɛ cogo jumɛn bi bi na Amérique muso fɔlɔ kɔrɔ n'o ye Rosalind Carter o ka suko ye bi ani tasibila jamanatigi Joe Biden bɛna k'a kɛnɛ kan Atlanta ka fara ayiwa an bɛ taa Megatan fana faba la an bɛna kuma ni an balimakɛ VOA Bamara lasigiden Kaba ye ka bɔ yen ani an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni o de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumaba ye k'a lase aw ma ne yɛrɛ fɛ Mohamed Touré. N bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni kumaba min bɛ Mali la o y'a yira ko bolimafɛn 3 n'o ye bisi ye olu kɔni welekura bi Bankas n'o ye Baɲangara mara ye VOA Bamara lasigiden ka bɔ Koro n'o ye Tijani Wedrago ale b'an bolo nin waati na an bɛna ɲininka a kunnafoni na walasa ka se ka a tɔ walawala ye Tijani ni wula Mohamed ni wula ka kɛnɛ ayiwa mun bɛ yen ko mun de kɛra bi ayiwa bi tarata kunnafoni kɔni kuncarila bɔlɔlɔw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko taamakɛla dɔw n'o ye karitigiw ye k'olu wolokira Bankas ni Baɲangara cɛ taamakɛla minnu yɛrɛ n'olu kun bɔra Bankas n'u kun dalen bɛ Bamako de kan Sɔngɔnbiya ani Paru cɛma bɔlɔlɔw sanfɛ kunnafoni fɔlɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko car 3 de kun wolokira nka an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na an n'an ka wulikajɔw kɔnɔna na an sera ka syndicat mɔgɔ dɔw sɔrɔ Bankas mun kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko car min tɛ car 3 ye nka car 1 de wolokira 2 tɔ ma se ka woloki donc 1 mun wolokira hali sisan kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ o la fana Mali fintigilakaw fana kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka wulikajɔw kɛ cogo min na u bɛ se ka ninnu maa ninnu minɛ hali sisan an bɛ waati min na an bɛ ka kunnafoni di waati min na kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ ni maa wolokilen ni u ka bolimafɛnw kan Mohamed ni ka fara u kan hakilina jiginna an bɛ se ka mun fɔ ka fara ni kunnafoni in kan o ye k'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna wulikiliw kɛra ka caya a laban yɛrɛ kɛra novembre kalo tile 7 tɛmɛnen n'o kɛra maa car 3 de wolokira o fana na yɔrɔ kelen in na u taara ni banbaciwalew kɔni taara ni car na kɔnɔmɔgɔw ye nka u kun ye musow labila o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin waati in na taamaw kɛra walasa maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nka maa caman kɔni jɔrɔlen don bi taamako fan fɛ ka sabu kɛ waati bɛɛ lajɛlen na i b'a jateminɛ k'a fɔ siraba min n'an b'a wele ko RN15 maaw bɛ woloki a kan wa maaw bɛ yɛlɛ dugumamugu pɛrɛntaw kan a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman ka dusukasi lase du caman ma nin waati in na Mohamed. Nka kunnafoni labanw b'a yira cogo jumɛn ni finitigiw sera yɔrɔ la walama faamaw ye ko fɔ a ko la an yɛrɛ ye faamaw labɛntɔ ye ka tani ka segin ka girikajɔw kɛ cogo min na u bɛ se ka taama ka se nin yɔrɔ in na Paru ni Sɔngɔnbiya cɛ ka se ka ɲiniw kɛ bawo yɔrɔ in a koronen don kosɛbɛ a matarafali ma nɔgɔ a bɛ kuluw de cɛma ni maa wolokira ka waati jan kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ k'a fɔ u taa yɔrɔ a tɛ dɔn bilen nka sɛgɛ kɔni tɛ mun na Mali fintigilakaw kɔni bɛ girinkajɔ la nin waati na hali sisan cogo min na u bɛ se ka ninnu nɔ minɛ cogo min na Mohamed. Ayiwa i ni ce o la o diyara n ye kosɛbɛ ni tun ye VOA Bamara lasigiden ka bɔ Koro Tijani Wedrago ye an ka foli b'a ye karidon jatigɛ walebagaw ye bingani boloda Jibo o finitigiw ka dagayɔrɔ belebele jamana kɔnɔna na VOA Bamara lasigiden ka bɔ Wagadugu n'o ye Kader Traoré ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn
Burkina Faso ngo karilon tɛmɛni bengani wale gwɛlɛn dɔ le kɛra Djibo n'ale ye Saheli marabolo ka dugu dɔ ye. Nin dugu nin na jɛnkulu maramafɛntigi kulu caman de jigira o yɔrɔ la. Maaw ka fɔta ra olu yɛrɛ tun taa se maa 100 caman ma. Nin dibikɔnɔmɔgɔ nun ka kunkilenna tun ye ka se ka taa kasarawaleba dɔ jigi Djibo ka finitigiw ka dagara min ye détachement militaire ye. Sɛrɛden dɔw ka fɔta ra an ma se ka minnu sɛmɛtiya ani minnu fɛnɛ ma se ka sɛmɛtiya ka bɔ fanga ɲɛmaw fɛ. Olu y'a yira ko k'a ta seli fana tɛmɛni kɔ fo ka taa se nɛgɛ kaɲa 5 ma. Fɛn min ye mugu ani kisɛ ye o kɔni o cira nin yɔrɔ nin na. Makaragwɛlɛ ninnu nana nin yɔrɔ nin na ni bolimafɛnw ye minnu ye sen filaw ye gadagadaw ani dakabanan kɛlɛkɛminɛw an minnu wele ko blendew. Dɔw ko o tun bɛ fɛ ka don ni da ye nka o tun ka gwɛlɛ sabula cili tun ka ca o yɔrɔ la. Faso ka jabaransoba y'a yira ko nin dibikɔnɔmɔgɔ ninnu o ye kogo ci n'o ka blendew ye ka se ka don o yɔrɔ nin na. Cili kɛra ko nka faso ka kɛlɛkɛjɛnkulu ni olu dɛmɛna ni pankuru ye olu ye mugu ani kisɛ jigin nin bengani walekɛla ninnu na. Maa minnu sɔrɔ ka sariya di olu y'a yira ko nin bengani walekɛla ninnu kɔni o sera ka nin kan nin minɛ waati damadama na ka se ka taa ni mugu ani kisɛ ye nka dɔw fɛnɛ ko o ma se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ko faso ka sorodasiw le sera ka nin maakɔrɔgwɛlɛ ninnu kɔrɔn tigɛ ka se ka caman yɛrɛ situnu min kɔni ye tiɲɛ ye o lɔnna ko nin fagadi nin kɔni o barika bonyana kosɛbɛ finitigiw dugulenw ani jɛnkulu maramafɛntigiw fɛ jagoya ni bɔli kɔni kɛra yɔrɔ bɛɛ o yɛrɛ senkɔrɔ duɲa kɛlɛya tɔnba ka cikɛda min sigilen no Djibo mara la n'ale ye ONU ye ale y'a yira ko maa gwansan ɲɔgɔnna 40 kɔni olugu bɔnɛna ONU na nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nin kunnafoni ninnu si ma sɛmɛtiya ka bɔ sɔrɔsiw ka daga ɲɛma fɛ walima faso yɛrɛ ka fanga ɲɛmaw fɛ nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Sisan an bɛ taa Mali kɔrɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Kidal ni sɔrɔsiw seginnen a sigida kɔnɔ nin y'a waatinin ye u ye ɲɛma kura fana sɔrɔ n'o ye Général Alhaji Gamu ye furancɛ fanga ye lakanabagaw n'o ye polisi 200 bila ka taa a mara kɔnɔ. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka lamɛn. Novembre kalo tile 14 tɛmɛlen ni Mali woromasiri tabaw ye Kidal minɛ ka kɛɲɛ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya ye ni waati in na o kɛlen bɛ ka Kidal dugu kɔni kologiriya kosɛbɛ ni lakana tigilamaw ye polisiw fara gendarmew kan fo ka taa se sapeur pompiers ani garde national maaw ma olu 200 bɔɲɔgɔnkɔ de bɛ yen ni waati in na Kidal commissariat 2 kɔnɔ minnu bɛna u jɔyɔrɔw fa lakana ni basigi okumu kɔnɔ ni finitigilaka ninnu y'a yira u ka dantigɛliw sen fɛ karidon u selen kɔ Kidal ko bara minnu kalifalen do u ma k'u na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ yasa ka maaw n'u burufɛnw lakana waati min na nin baara in yɛrɛ bɛ senna Kidalkaw fɛ yen nɔ o don kelen na Sevare ni Gawo cɛ banbagaciw ye siraw tigɛ kokura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Boni fanfɛla la ka bɔ Sevare ka taa Gawo walima ka bɔ Gawo ka taa Sevare bolimafɛn fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ maaw ni donniw ta o bolimafɛn si tɛ tɛmɛ bilen fo n'a bɔla pick-upw la n'o ye soldasiw ka mobili senjanw ye nin waleya in kɛla sababu ye kabini ntɛnɛdon ka mobili caman lajɔ Boni minnu tun bɛ ka taa Douanzan ni kunnafoniya ninnu sɛbɛntiyala chauffeur dɔw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na minnu ma sɔn u tɔgɔ ka lakodɔn u y'a yira k'u jagoyala k'u ka baaraw kɔni jɔ yanni fura ka sɔrɔ a ko la an b'aw ladɔnniya ko nin tɛ ko kura ye Sevare Gawo ani Tɔnbɔkutu siraw ka tigɛ banbagaciw fɛ sabu nin ye u ka fɛɛrɛ dɔw ye ka dugudenw bali u ka taa ni ka seginw na ni ka u ka sɔrɔw nagasi Mariam Kuyate ka fasiri do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la dɔgɔkun 3 baarabila kɔfɛ kɛnyɛrɛ kalanso olu ye baara kɔrɔ cɛ tɛnɛndon nga karamɔgɔw ka lafasalitɔn n'o ye Synergie des syndicats enseignants olu 15 octobre 2017 olu bɛ bagabagalila kurala ko kalanso datuguli ko donna nataw la ni u ka laɲini n'o ma sabati VOA Bambara lasigiden halisa ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a la kalan an ka lamɛn. Ni waati na Mali kɔnɔ maaw jɔrɔlen do ko Mali kalanko o kana na lombolamba ko kura ye sabula a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ bi kɛnyɛrɛ ye cɛmancɛ lakɔli karamɔgɔw olu tun ye walanw sɛmɛ minnu ye kalanw yɛrɛ daminɛ ntɛnɛdon lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ jɛkulu la n'a bɛ wele ko Synergie des syndicats enseignants signataires du 15 octobre 2016 olu fɛnɛ murutilen do ni waati in na ka da u ka laɲini dɔw kan minnu ma sabati gouvernement fɛ o laɲiniw bɛ tali kɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka d'u ma fo ka taa se u ka kalosara dɔw ma minnu ma sara u ye o kama u ye tulosɔmi sɛbɛn kɔni bɔ n'o ye baarabila sɛbɛn ye ni ka a bin Bamakɔ gouverneur ka tabali kan
k'u be fɛ ko ka baara bila min be daminɛ desanburu kalo o tile 20 ka taa a bila desanburu kalo o tile 22 la san 2023 wa ko n'u ka laɲiniw ma sabati o waati kɔnɔna na k'u na a daminɛ tuguni janvier kalo o tile 2 ka taa bila a tile 4 na san 2024 ni waati na u ka tulosɔmi sɛbɛ n'o ye baarabila sɛbɛn ye o be Bamakɔ marabolo ɲɛma ka bolo kan nga ama a kanmɛ fɔlɔ ni lakɔli karamɔgɔ jɛkulu ka laɲiniw kan. Mariam Kuyate ka fasiri do ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛ taa Banisara la n'a yirala k'a fɔ ko Hamas ale ye mɔgɔ kura minnu welekula minnu kan ka bila ka kɛɲɛ ni u ka kasodenw minɛnen Israel fɛ. O kɔfɛ Gaza mara la a yirala k'a fɔ ko kɛlɛ banbali ni o muguci o jɔli janyana ni tile 2 ye. O kɛra sababu ye ka lafiɲɛ wɛrɛ di Palestine mara ayiwa olu ka cɛni sibagaw ma. VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré ale b'a ɲɛfɔ ɲɛna an k'a lamɛn. Hamas masuruma mɔgɔ dɔ ye a seereya k'a fɔ ko Banisarala mɔgɔ welekulen 10 ani Palestine ka kɛlɛkɛden minɛlen 30 kan ka labila bi. Dɔ farali maramafɛnw sɛmɛliw kuntalaw kan ka se fo alamisadon ma bena kɛ sababu ye ka dɔ fara mɔgɔ minɛlenw labilataw jatew kan ne welekulen 20 ani kasoladen 60 ɲɔgɔnna jate ye. Nga halisa taabolo ni ma basigi sabila AFP ka kunnafonidila dɔ min be Gaza ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko bi tarata la ko armée ye char combat gɛlɛn 3 ci kɛlɛɲɛbolilakuluw la minnu tun be kan ka u senfa ka don Sheikh Radwan kin kɔnɔna na a ko k'a ye mɔgɔ kelen joginenba ye u cɛla. Armée ye laseli fɛnɛ kɛ k'a fɔ kɔsegina armée ye laseli kɛ k'a fɔ ko kɛlɛɲɛbolila nunu tun be kan ka u sɔgɛrɛ Banisarala ka kɛlɛkɛdenw de la kosɛbɛ ko char combat ye mankan bɔ u b'a min wele nansarakan na ko tir de sommation k'a sɔrɔ Palestine ka kulu ye kofɔli kɛ dankarili la maramafɛnw sɛmɛli bɛnkan nunu na Banisaralakaw fɛ. Dɔ farali fitinɛ sumayaliw kuntalaw kan bena kɛ sababu ye fɛnɛ ka dɛmɛ laseliw kɛ bande de Gaza sigida kɔnɔna na ko ɲuma yɔrɔ min minɛnen do ne ka dankari a la ni y'a dɔgɔkun 7 ye Banisarala ka armée fɛ kɔ seginna Hamas ka kabayira binkani nunu Banisarala kan minnu latɛmɛna octobre kalo tile 7 tɛmɛlen waati la. Balow ani fura camion convoi jan min bɔra Misra jamana kan donna bi tarata in na Palestine AFP ka laseli la hakaja kabini novembre kalo tile 24 na camion bayirika caman de donna ni balow ani furaw ye halisa dɛmɛ magoba de be Palestine jamana fitininin na mɔgɔ miliyɔn 1 ani tɔrɔmɔyɛ 7 jatew kɛra kɛlɛɲɛbolila ye u ka mɔgɔ miliyɔn 2 ani kɔ jama cɛla k'a sababu kɛ ni fitinɛ bilen nunu ye duniya kiliya tɔnba ka ciladen dɔ ka laseliw la. An ka kunnafoni wɛrɛ fana gun kan Togo fɛn min ma teli k'a ye Togo fanga ye jateminɛ kɛ jatigi wale olu ka bingani kan jamana kɔnɔ kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ min kalanna tɛnɛndon wula fɛ jamana jabarani na san 2023 kɔnɔna na Togo ye maa 31 o de fagara ye 29 jogina 3 tununa jatigi wale ko kelenw na Yawa Kuigan n'o ye kunnafoni ko ministri ye ani fanga ka kuma lasela y'o fɔ jabarani na ministri ka fɔ la ko bingani fɔlɔ kɛra Sanloga Kempanjal mara la novembre kalo o tile 15 na san 2021 wa a ko fɔ bingani ni ko caman kɛra o Savane marabolo la jamana kɔrɔn fan fɛ dancɛ kɛrɛfɛ ni Burkina Faso jamana ye. Sierra Leone a yira k'a fɔ ko polisiw ye cɛ ani muso 34 minnu ɲininen do olu ja an'u tɔgɔ bɔ tarata don ka ɲɛsi kɛlɛ nin na min ye mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna faga karidon na Faba Freetown kɔnɔna na cɛ 32 o ni muso 2 minnu jirala bolibagaw la sorasi minnu be baara la walima minnu ye lafiɲɛbɔ sɔrɔ ani polisi ni civiliw cɛla polisiw ka kumaɲɔgɔnya minnu bilala sigida ka kunnafoni dilanw kan olu be layidu ta ko saraba bena di mɔgɔw ma min sera ka kunnafoni di ayiwa min b'a kɛ sababu ye u ka se ka nɔ minɛ. Fuck
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Malikura o bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na. Tomiɲa an bɛ sɔrɔ radio parisien kan n'o ye fiɲɛturukala 98.8. Gawoka an bɛ se k'an sɔrɔ 106.1 kan. An bɛ sɔrɔ fana fiɲɛsira fɛ ani bɔlɔlɔ kan www.voabambara.com wala a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛsira fɛ fana n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Halisa a bɛ an ka jɛmukan de kɛnɛ kan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ. Bi yano Amerike tasibila dɔ bɛna kɛ Atlanta, Amerike jamana muso fɔlɔ kɔrɔ n'o ye Rosalynn Carter ma min sara ni y'a dɔgɔkun kelen ye k'a si to san 96 la. Wa jamana kuntigi n'o Joe Biden ale bɛna kɛ a kɛnɛ kan. VOA Bambara kunnafoni dila ka bɔ Washington, Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ an na an ka lamɛn. A ka sukoya koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a yɛrɛ furukɛ n'o ye jamanatigi kɔrɔ Jimmy Carter ye min si bɛ san 99 na. Folikan kɛrɛnkɛrɛnnenw, fɔli sensumalen, tasibila o bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Amerike jamana muso gale kɔrɔ ma min y'a ka baara fanbaw bɛɛ lajɛlen bɛn a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la wulikajɔw ma walasa ka se ka bɛjɛ fanga kɔkɔrɔma dun bunadamaden jo sariyaw ani ka fara kɛnɛya kow kan. Jamanatigi kɔrɔ Jimmy ani Rosalynn Carter furula ɲɔgɔn ma san 1946 waati. U ka furuɲɔgɔnya kɛra nisɔndiyaba ye ani kunkɔrɔta min y'a yira k'a fɔ k'u tun tɛ se ka fara cogo si la jamamayɔrɔw la ani ka fara u yɛrɛ ka duguduguni waatiw kan. Rosalynn Carter ye a ka wulikajɔ baara fanba dɔw tun bɛn yɛrɛ kofɔ baaraw ma min kɛra ka taa politikikow fan fɛ ka ɲɛsin a furukɛ ma. O min kɛra sababu ye k'a to a sen ka don baara ɲɔgɔnya sira dɔw la jamanatigi kɔrɔ ka baarayɔrɔ kɔnɔna la min bɛ wele ko kabine. N'o dɔw kɛra hakilila bilasiraliw ye tuma min na jamanatigi kɔrɔ tun bɛ jamana fanga kunna n'o daminɛna san 1977 waati ka kuncɛ san 1981 i n'a fɔ Ameriki masayaso Maison Blanche ka kunnafoni di gafe bɔlɔlɔsira kan y'a lase cogo min na. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Sisan an bɛna taa Mɛgɛtan n'a ka faba yɔrɔ sanuma 3 sɔrɔ ko kura ɲinankulu jinɛ o ni ɲɔgɔmɛkulu. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Alpha Kɛ ale ye lakalita ɲininin dɔ kɛ a mara kɔnɔna na an k'a lamɛn. Écloseur min bɛ Kulukoro mara kɔnɔ bi n'a bɛ jɛgɛden produit a tɛ Mali fan si. Amara Sako, directeur régional de la pêche par intérim ka nin kuma ɲi Kulukorokaw bɛɛ dabɛnnen bɛ o ma kamasɔrɔ a ka gɛlɛn i ka don Kulikoro nin ka bɔ k'a sɔrɔ i ma jɛgɛ labalo yɔrɔ ye sirakun na walima a feere yɔrɔw. Jamana ka cakɛda min sigilen do mɔniko kama Kulikoro yanɔ ka sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ ko salon Kulikoro ye jɛgɛ tɔni 10 de labalo. Nga mara in ni gɛlɛya dɔw bi ɲɔana bozow ka fɔ la olu minnu ye mɔnikɛla masaw ye. Misalila Dawuda Cɛnta ko ni fɛrɛma kɛ bin suguya dɔ bi to ka bɔ ji sanfɛ o bi ka baara in sonsori. An y'u ka baara makana an ko buwani mais bɛɛ kɔni b'a dɔn bagani dɛ bon wagati kelen de bɛ a la samiyɛ fo ka taa samiyɛ ban mɔgɔ bɛ a b'olu balo la parce que i ka baarakɛ minɛ yɛrɛ nin bɛna kana yɛlɛ a kan i bi jan kɔ yiri tigɛ ni yɛrɛ kɔ ne fɛɛrɛ bi sɔrɔ la Mali faamaw ka wuli k'o jɔ dɛ mais a mɛn o mɛn nin na ni fɛɛrɛ ma kɛ na a bi mɔni bali Mali kɔ ni sɔrɔ ye 100 nin bɛ 80 bɔ a la. Gɛlɛya dɔ la belebele tuguni k'o ye bakɔnɔ yiritigɛ ye. Amara Sako, directeur régional de la pêche par intérim bɛ dɔɔni fɔ an ɲɛw la. Pêche yɛrɛ bɛ ka étrangler ni problème de c'est ni bakɔnɔna lajɛ ka daminɛ Kangaba kana bila fo Ɲamina ba bɛ ka tiɲɛ dɔɔni mais ba tiɲɛbaga ye bakɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ye parce que dɔ bɛ bɔ dugu dɔ la sisan a bɛ na yan a bɛ na baara min a tɛ baara min ka faso la a bɛ n'o baara de kɛ yan. Fɔlɔ ilo ni o ye jɛgɛw sigiyɔrɔ ye n'a bɛ fɔ cɛmancɛ ngun o tun ka ca ji sanfɛ nka bi u bɛɛ bi ka tunu yiritigɛ y'a sababu ye cɛncɛn ani bɛlɛbɔla dɔw fɛ ɲɛma in ka fɔ la. Cɛmancɛ gun ko in filɛ nin yiritigɛ de nana cɛmancɛ gun ban a nana kɛ depuis bɛ kɛrɛfɛla yiriw tigɛ
ka tila o la o nana gun yɛrɛ yiri tigɛli daminɛ bɛlɛ nɔfɛ ta ye cɛncɛn tɛ dɛ bɛlɛ parce que ni bɛlɛbɔlɔ nana don gun kɔrɔ ka gun kɔrɔla siyani ka bɛlɛ une fois dɔrɔn o ye gun ko bannen u b'a siyani ka dɔɔni kɛ n'u gɛnna ka bɔ yen samiya fɛ u bɛna a tɔ bɛɛ bɔ yen o ye kɛlɛba de min bɛ an ka ba kɔnɔ. K'a sɔrɔ dun jɛgɛfeere bi jate kulukoro sɔrɔw la belebele fɛ kamasɔrɔ a b'i denbaya caman balo Dawuda Cɛnta ko ten walasa kulukoro ka to a ka masaya jɔyɔrɔ la jɛgɛko la wulikajɔw bi sen na bozow ka timinandiya kɔfɛ kɛnyɛrɛyew caman bi jɛgɛlamun kɛ marabagaw bi olu jukɔrɔma don Senu Keyita ye o dɔ ye ale ka jɛgɛso ŋana bi wele cage flottante o tɛ dɔgɛrɛ ye ka jɛgɛw labalo kabini u fitinin sansan kɔnɔ ba yɛrɛ ji la sisan wagati la parce que jɛgɛ ko gɛlɛyara sinon an b'a daminɛ wagati min na o y'a sɔrɔ an bɛ jɛgɛ kilo feere 400 o la an bɛ se ka $7,000 ni a tɔgɔ 100,000 an bɛ se ka olu sɔrɔ a la cage kelen na la an b'a daminɛ wagati min na o y'a sɔrɔ cage kelen de b'an bolo ala y'a kɛ yiriwa commencera ka na bi cage 2 ɲɛ b'o de la ji sanfɛ sinon cage 4 de b'an bolo jɛgɛden 8,000 de bɛ kɛ cage ninnu kelen na kɔnɔ yɔrɔ dɔw la i bɛ se ka jɛgɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 25 i n'a fɔ i bɛ se ka jɛgɛ sɔrɔ 30 nka sɔrɔ kɔfɛ a ko gɛlɛya min b'u kan o ye jɛgɛw ka dumuniko ye k'a sɔngɔ ani a sɔrɔli ka gɛlɛn n'o tɛ ko olu ka feere in bi nafa lase maa caman ma jɛgɛ mun filɛ n'an b'a feere anw bɛ a caman feere en gros la parce que an bɛ restaurant an b'olu fourni an bɛ hôtel an b'olu fourni mais mɔgɔ minnu fana bɛ n'olu bɛ jɛgɛ feere an bɛ olu fana fourni sɔrɔ cage in kelen na ye 180 mètres cubes de a kelen na bɛ se ka à peu près 8,000 à 20 ta i k'i b'o feere ni perte nana kɔnɔna na i bɛ se ka na 3 tonnes et demi i bɛ se k'o sɔrɔ poisson na sinon ni perte barika man bonya kosɛbɛ i bɛ se ka tonne 4 i bɛ se k'o sɔrɔ kalo 6 o kalo 6 i bɛ se k'o sɔrɔ a kɔnɔna la. Kajatu Kulibali ni ale ye jɛgɛ feerelaba ye kabini san caman fana ko a ka nin baara in bɛ nafa lase musow ma. Jɛgɛ feere a bɛ nafa se n ma parce que n diyaɲɛ fɛn fɛn n b'a sɔrɔ n yɛrɛ ye jɛgɛ de la n bɛ n ka du balo a la n bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la mɔgɔw camanba de bɛ nafa sɔrɔ la ne fɛ muso dɔw b'a ta ne fɛ ka tila ka taa feere dɔw b'a ta ne fɛ ka taa jira ne bɛ jɛgɛ feere yan n b'a feere Bamakɔ dɔw b'u to Faransi yɛrɛ k'a commande kɛ n b'a wusu ou bien k'a jira k'a d'u ma. Dugu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ jɛgɛsɔnganaw bi fan caman wa jinɔgɔ minnu bi bɔ a dingɛw kɔnɔ bi kɛ ka dɔw ka yiriw sɔn laɲini ye kelen dɔrɔn ye a baaralaw bolo ko marabagaw ka fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛ walasa ka ba lakana min n'a to mɔni ani jɛgɛmara na yiriwa. Alpha K pour VOA Bambara à Bamako au Mali. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'aw ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn bɛɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sisan aw ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Muso senantolontan bunagun kan farafina sinigɛnɛ alamisa novembre kalo tile 30 san 2023 in na stade Juventus Marseille la Bamako Mali muso senantolantanaw bɛ la Guinée muso senantolantanaw bisimila muso senantolontan ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe d'Afrique des Nations musolakaw ta Maroc ba2024 éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw kokumu kɔnɔ labɛnniw bɛ senna Mali muso senantolantanaw forobatɔn degeli karamɔgɔ Salum Ouseni Mohamed ka fɔ la kabini tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 11 ne ye muso senantolantana dɔw sugandi Mali la yan an bɛ ka baara kɛ ni olu ye fɔlɔ yani minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka yan sɔrɔ an bɛ internat na Use n'o ye Salum Mohamed Ouseni tɔgɔ wɛrɛ ye y'a yira ko ale fara a ka muso senantolantanaw kan u b'a dɔn ko ɲɔgɔndan in nafan ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Mali ni la Guinée bɛna min tan sinikɛnɛ alamisa novembre kalo tile 30 kan musolakaw ta tɛmɛnen kɛnɛ kan Mali ma se ka ye
fo an k'an jilaja walasa san wɛrɛ 2024 Marɔku kɛnɛ kan Mali ka se k'a niyɔrɔ ta o la u se kumakan don o de la a y'a yira k'u ben'u cɛsiri ale n'a ka muso sɛnɛntolantanaw walasa ɲɔgɔndan tagalila yan Bamakɔ la Guinée ɲɛkɔrɔ u ka se ka se sɔrɔ ka kɔsegini makɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ekɔlidenw fana bɛ ka wuli kɛrɛfɛlaw la cɛ kuma caman caman ko kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ. Foyi tɛ ka ɲɛnabɔ. A bɛ ne kɔnɔ k'olu ka gɛrɛw fana banna. O tɛ ban fo ka taa diɲɛ ban. Cɛ Mali kan o tuma Mali kalanko bɛ ne ye jamana o jamana ye télé la ne ye Guinéens ye olu ka tenini walahi dulɔkini ye jɛmani ye tafini ye bulalama ye walima jepuni ye bulalama ye kulusini ye bulalama ye cɛmaninw bɛɛ la diɲɛnatigɛ maa bɛɛ ka écoliden ye ko kɛ ni maliyɛn ta ye. Organisé hali Abidjan. Wa kalabilatini de b'u bɛɛ kan k'a sɔrɔ a compléni yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1500 kan san kɔnɔ i b'o den fila tigɛ wuladanin fɛ n'i ye min ko n'o jara i b'o dɔn i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nka anw da kɔmatagisi bɛ taa dozo fini ɲɛ koyokoyolen dɔ dilan ka t'o di denmuso ma i bɛ jateminɛ kɛ koyi u bɛ to ka taa ka zone na yan u bɛ to ka taa kɛ ne y'u lakɔlɔsi ko hali Abidjan yɛrɛ olu fana t'a cɛ kan olu ka teni bɛɛ ye kelen depuis a tɔgɔ de Layi Seku Umaru tali ka tile o fini minnu kun bɛ yen nɔ n'o tun bɛ di u ka kɛlɛkɛdenw ma dɛ o de bɛ ka dilan Mali lakɔlidenw ye halisa. I ma ko kelen na kɔrɔ sa c'est vrai e ma kalan ne ma kalan ne ye paranti ye yɔrɔ jɔsi la mais cɛ an fana niveau ka ɲi ni ekɔliden dɔw yɛrɛ. N ko ne bɛ min dɔn lakɔlimɛtiri dɔw t'a dɔn. Awɔ n ko kɔsa ne na dɔw ye to bulon kɔnɔ a ɲininkara ko qu'en pensez-vous ko nous qu'en pensons ne y'o lamɛn dɔrɔn dɔ y'a kɔrɔ fɔ ne yɛlɛla n baji kɔnɔ i kɔnɔ tun bɛ k'an dimi a don quoi. A bɛ maa kɔnɔ dimi. Niveau 0 hali bi bon c'est-à-dire a yɛrɛ b'an kɔnɔ ko président kura sigilen fana ko kow bɛna walawala mais dɔw fana bɛ k'a fɔ ko non k'a sigi tuma don k'an ka temps d'a ma ka jamana réorganiser wa k'a kɛ cogo di ko k'a fɛsɛfɛsɛ bon cɛ ze tɛ ka circuler an ka ɲɔgɔn kan dabila wari tununa mɔgɔw la yɛrɛ yɛrɛ de ze misɛnnin yɛrɛ de tununa maliyɛnw na. Malika di fembebe malikono ambe pari wante mongo makono. Ayiwa an ka foli bɛ Zɛnbilɛn o ni Sorobalen aw bɔra ka lamɛn sisan an ka foli bɛ a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Sɛki Coro fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Regis bolo ni jɛmukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn don wɛrɛ la.